L'armée malienne monte en tasma qui s'est blindée. Masa min ala ye an ka jamana sɔrɔsiw bɛ fo dante foli min na ka d'a kan u bɛ ka plan min kɛ diɲɛ kɔnɔ, bɛɛ b'a dɔn. Janfa de b'an ka jamana kɔnɔna la, janfa min b'an ka jamana kan, n bɛna fɔ aw ɲɛna. Anw ni mɔgɔ naani de bɛ kɛlɛ la, a ka ca ni jamana naani ye, mais n bɛna fɔ aw ye en très grosso modo pour que bɛɛ k'a faamuya sur garantie. C'est à dire, janfa min b'an ka jamana kan, nafoloko kɛlɛ de don. La guerre du Mali est basée sur la richesse. Et cette richesse, elle est immense. Cette richesse, elle est immense. O kɔrɔ ko dan t'a la. N bɛ segin kuma in kan. Mali ka kɛlɛ, Tazawantan kɛlɛ in, dan tɛ kɛlɛ in na. Kɛlɛ in, Américain ka kɛlɛ de don. Kɛlɛ in, OTAN ka kɛlɛ de don. Kɛlɛ in, Maroc ka kɛlɛ de don. Kɛlɛ in ye Algérie ka kɛlɛ de ye. Kɛlɛ in ye Mauritanie ka kɛlɛ ye. Kɛlɛ in ye UN ka kɛlɛ ye. Oui, la guerre qui se passe dans notre pays malien. N bɛna source bɛɛ d'aw ma, garantie. Aw hakili b'a la, Mali kɔnɔna la, tuma dɔ kɛra, terroriste bolila ka don Mauritanie ka t'u furakɛ. Terroriste tun bɛ ka t'u furakɛ yɔrɔ min na, o kun ye UN ka camp de don. UN de kɛlen bɛ ka dɔgɔtɔrɔso dɔ dayɛlɛ Mauritanie kɔnɔna la pour soigner les terroristes. Wa an ɲɛ bɛ mɔgɔ minnu na n'u bɛ ka kɛlɛ ninnu kɛ tan, terroriste ninnu, UN de b'u sara. U kɛlen bɛ ka réfugié camp de préparer. Malien fɛn fɛn n'a y'i diya, i b'i yɛrɛ kɛ réfugié ye. N'i yɛrɛ kɛ réfugié ye, UN mɔgɔw b'i sara k'i préparer pour que i ka kɛlɛ kɛ Mali fɛ. O Tazawantan jama minnu filɛ nin ta, mɔgɔ minnu bɛ Tazawantan nin kɔnɔna la tan, ni mɔgɔ ninnu bɔra fan bɛɛ fɛ. Ni kɛlɛ in a kɔnɔna ka dun, o de la mɔgɔ minnu bɛ k'a fɔ ko Ukraine de bɔlen bɛ ka na an ka jamana kɔnɔna la, ne b'a f'u ɲɛna u ka kow ta ni hakili ye, an kana kuma kana an dun quoi. Voilà, n'an bɛ kɛlɛ la, guerre ye communication de ye, mais an kana tubabuw ka kuma ta k'o o ta ka ni sababa la bɛn quoi. An kana an ta an yɛrɛ ta an sen na quoi. C'est à dire, Ukraine ka sɔrɔsi sigiyɔrɔma 170 de sara. Sɔrɔsi tɛ Ukraine bolo, minɛn tɛ Ukraine bolo. Ukraine ka guerre yɛrɛ, mɔgɔ min bɛ ka soutenir bi, c'est l'Amérique qui est en train de soutenir. O guerre yɛrɛ bɛna ban. Pourquoi? Parce que wari de don. Ma wari min Mali la, o tɛ Ukraine kɛlɛ la. Donc n bɛna Mali kɛlɛ kun fɔ aw ye. Kɛlɛ min bɛ ka kɛ Tazawantan, kɔgɔji ko kɛlɛ de don. Marifaminɛnw b'a la, mais kɔgɔji de don. Kɛlɛ in kɔfɛ, Maroc b'a la. Maroc b'a la comme stratégique. Voilà, Maroc bɛ kɛlɛ in na comme stratégique. Parce que n'i nana lajɛ, et selon les terroristes de l'armée, l'AES a frappé les orpailleurs dans la mine d'or de Tazawanten. Il paraît qu'une mine d'or est exploitée par des étrangers sous l'autorité des terroristes à l'insu de la population malienne. Donc, a yiralen bɛ k'a fɔ ko an ka jamana famaw, nin yɔrɔ in na, an bɛ Sadio Kamara fo, Gundel ni Gɔmɛ. A yiralen bɛ k'a fɔ k'u ye mine d'or dɔ exploité, explosé Tazawanten kɔnɔna la. O mine d'or min bɛ Tazawanten kɔnɔna la, a exploité len don jɔn de fɛ? Terroristes de kɛlen bɛ k'a exploité d'après la population et les informations qu'on a eues. An ɲɛ b'o o mine d'or de la tan. O mine d'or de filɛ nin ye tan aw ɲɛkɔrɔ. Donc armée malienne ni mine d'or de ni explosé. Donc quand on regarde ça, regarde cette situation et soulève plusieurs questions cruciales étant des intellectuels. Donc n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ bɛ ka anw ka jamana kɔnɔna la, mine d'or bɛ yen, n'o ye sanubɔyɔrɔ ye, Tata tɛ yen, Tako Ben, Sumayila Sumayila, n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ bɛ k'o o exploiter. Donc cela doit nous poser des questions étant des patriotes. Qui achète l'or de cette mine? A ye lamɛn dɛ, maliyɛnw, parce que aw bɛ ka nin n'o de fɔ mɔgɔw ɲɛna, n ko jamana ko in quoi, bɛɛ de b'i ba bolo quoi. I b'a dɔn, hadamaden, n'i ko ko i cɛ ka ɲi su fɛ, ni dugu jɛra, bɛɛ b'i ye. Donc si le Mali, notre digne armée, a fait une explosion de mine d'or qui était exploitée par les terroristes, n'est-ce pas? Ok. Donc on doit se poser la question, an b'an yɛrɛ ɲininka. Sila Jɛnɛba, Jɛnɛba Gorobinɛba, jɔn de bɛ sanu san yɔrɔ in na sanubɔlaw fɛ? Qui achète les mines d'or là-bas? Jɔn de b'a san? Ça, c'est une première question. Question filanan ye mun de ye? Qui autorise l'exploitation de l'or? Jɔn de b'a to? Mali ka jamana de tɛ yan? Mali ta de tɛ Tazawantɛni yan? Maliyɛnw de sigilen tɛ yan? Mali ka dugu de tɛ yan? A t'an ka jamana ka contrôle la? Donc jɔn de bɛ sanu, jɔn de bɛ ka sanu feere? Jɔn de ye sanu bɔli permis di? Qui a donné l'autorisation de piller l'or là-bas, de faire l'exploitation de l'or? O ye question filanan ye. Question sabanan. Quel est l'intérêt des terroristes? Terroristes minnu bɛ yen, olu ka intérêt ye mun ye a mine na, dans l'exploitation de cette mine d'or? Donc voilà des trois questions qu'on doit se poser et on doit essayer d'analyser ça de très profond. Sanu bɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la. Tazawanteni y'anw fa jamana de ye. A b'an ka jamana kɔnɔna de la. Jɔn de bɛ ka sanu suɲɛ in ka bɔ? Qui sanu bɛ ka suɲɛ ka bɔ par les terroristes? Jɔn de bɛna sanu in san? Qui vient payer ces torts? Jɔn de bɛna sanu in san? C'est Maroc qui vient payer, c'est l'Algérie qui vient payer, c'est les États-Unis, c'est l'OTAN, c'est l'Ukraine. Qui? Jɔn de bɛna sanu in san? A kɔni b'a dɔn ko nous sommes en 2024. Aw ne bɛ Amérique yan, ne bɛ n ka gym na, aw bɛɛ ɲɛ bɛ ne la, n'est-ce pas? Aw bɛɛ ɲɛ tɛ ne la. Donc n'aw kɔni bɛ se k'aw sigilen to aw ka so kɔnɔ, dɔw bɛ li ka nin heure in na, dɔw bɛ gɛrɛn na nin heure in na, dɔw bɛ yɔrɔ bɛɛ la, mɔgɔ t'a dɔn aw bɛ yɔrɔ min na nin heure in na, mais aw bɛɛ folen don. Aw bɛɛ ɲɛ bɛ ne la, an bɛ ka baro kɛ, n bɛ ka kumaw fɛ en temps réel. Ɔ n'aw bɛ se ka ne ye en 2024. Or ne kɔni jamana sanu valeur o ka bon ni e ni anw caman mun bɛ kuma la bi en termes de échange, n'est-ce pas? Donc o bɛ se ka kɛ cogo jumɛn an kan tɛ bɔ o kalama. Donc n'an b'a kalama, on doit se poser la question, qui achète ces mines d'or? C'est ce que l'État malien doit nous dire. Jɔn de bɛ k'a san? Ça c'est la première question. Et quelle autorité a l'autorisé d'avoir l'autorisation de piller notre terre qui appartient nous les Maliens? O ye question filanan ye. Question sabanan, qui a l'intérêt de terroristes dans l'exploitation de cette mine? Donc jɔn de ka tagaɲɛ bɛ nin na, terroristes ka se ka anw ka jamana sanu exploiter, jɔn de ka sɔrɔ b'a la? Les questions saba de. Ne b'a aw bɛɛ ye mɔgɔ hakilimaw de ye. Ala ye hakili dan k'a dafa. A b'a ta k'a faro a ka nkalon bɔ ne da. Munna bɛ ka munna donna ni munna donna bina munna donna ni da ye su in na? N bɛ don ni da ye parce que ne y'a fɔ aw maliyɛnw ɲɛna. N ko kɛlɛ tɛ Mali kɔnɔ. Kɛlɛ min ka jugu ka tɛmɛ yuruguyurugu kan. Aw bɛ fɛ k'aw dogo aw bolo kɔfɛ. Mɔgɔ si tɛ dogo i bolo kɔfɛ yan. Parce que maliyɛnw aw bɛ ka ɲinɛ fɛn dɔ de kɔ kɛlɛ in na quoi. Mɔgɔw ka jamana kɛlɛ quoi. N'i ma kun cɛ kan quoi. Hali i ba kun man k'i wolo. Mɔgɔw ka jamana kɛlɛ. N'i ma kun cɛ kan. Hali i ba kun man k'i bange. Mɔgɔw ka jamana kɛlɛ. Jahadi de don. Arijinɛ kɔnɔ don kɛlɛ de don. I ye faamuya? Donc n'an ko ko Mali ka d'an ye, n'an ko k'an bɛ sa an ka jamana nɔfɛ, i n'a fɔ ko sɔrɔdasiw bɛ ka sa cogo min na u fa jamana nɔfɛ, an ka tila ka tiɲɛ ye k'an ma ma k'o kan. Ala kana an kɛ ba bolola wololadenw ye. A fɔ ko amina. Parce que ni mɔgɔ min ko k'i t'i da maga Mali sɔnni na, ni mɔgɔ min ko k'i t'i da maga Mali yuruguyurugu la, k'i bɛ tila k'a fɔ ko an ka sɔrɔdasiw bɛ ka humilier cogo min na front na, aw bɛɛ ye vidéo ye an ka sɔrɔdasiw bɛ ka lamaloya cogo min na, bɛɛ sigilen na a vidéo bɛɛ y'a ye. N'i ye maliyɛnden yɛrɛ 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 yɛrɛ, a bɛ komi i ka marifa ta ka i yɛrɛ faga n'a ye. A kuma se ka lakali. Donc e an ka sɔrɔdasiw bɛ k'u ni di cogo min na, k'an ka jamana kɛlɛ kɛ, an bɛ tila ka n'an sigi yan ko an b'a to yen k'an bɛ distracté. Vraiment ça sera, c'est-à-dire n'an ko k'an b'o sɔn ma dɔrɔn, an b'an ka sɔrɔdasiw su lamaloya. Halalaya tɛ bɛɛ tɛ halala ye dɛ. Donc jamana ye Mali kɛlɛ wariko de don. Donc Mali kɛlɛ ye wariko de ye, Mali kɛlɛ ye nafoloko de ye, Mali kɛlɛ ye hɛrɛ de ye. N bɛ tila ka n'a bɛɛ d'aw ma avec des sources garanties. O hɛrɛ kɔnɔna la, jɔn de bɛ k'a hɛrɛ sɔrɔ nin heure in na Mali kɔnɔ? Mɔgɔ dɔ de bɛ k'a hɛrɛ sɔrɔ. Sanu min bɛ ka bɔ Mali kɔnɔna la, Tazawanta nin kɔnɔna la, mine d'or min bɛ yen, maliyɛn dɔ de y'a autorisation di, dɔ de y'a autorisation di. Kɛlɛ min bɛ ka kɛ Tazawanta nin kɔnɔna la pour que an ka jamana sanu ka suɲɛ, jɔn de bɛ jɔn de a intérêt bɛ jɔn de kan? Donc o de la n'an ko k'an b'a fɔ ko k'an b'an ka armée défend, an t'an da don mɔgɔ minnu bɛ k'an ka jamana nafolo suɲɛ. Vraiment e bɛ komi i ba kun man k'i bange. Parce que e tɛ Mali fɛ, e tɛ halala ye, e ye kafiri de ye. Kafiri sara ye jahanama de ye. An ka jamana armée ka guerre, an se k'an da don armée ka guerre la ka sɔrɔ an m'an da don sonyali min bɛ ka k'an ka jamana kɔnɔna la. Sonyali min bɛ ka k'an ka jamana kɔnɔna la, n'an bɛɛ tulo b'a kuma la jamana kɔnɔ, o ka jugu n'an ka armée fagali min bɛ ka kɛ bi, an bɛ kuma la heure min na. Parce que armée bɛ ka taga kɛlɛ kɛ mun de nɔfɛ? Armée bɛ ka taga kɛlɛ kɛ Mali ka hɛrɛ de nɔfɛ. Armée bɛ ka taa kɛlɛ kɛ mun de nɔfɛ? Armée bɛ ka taa kɛlɛ kɛ walasa Mali ka kɛ sɛnɛkɛdugu ye. Armée bɛ ka taa kɛlɛ kɛ walasa Mali ka kɛ sanutigi ye. Armée bɛ ka taa kɛlɛ kɛ walasa Mali ka se ka kɛ pétrole-tigi ye. Armée bɛ ka taa kɛlɛ kɛ walasa Mali ka kɛ kɔgɔjitigi ye. Armée bɛ ka taa kɛlɛ kɛ walasa maliyɛn denw ka se ka sini ɲɛsigi. Kɛlɛ kun ye nin ye. O kɛlɛ kun kɔnɔna la, o bɛɛ ye nafolo de ye, arzak. Donc n'o o arzaki min fitinin bɛ ka sɔrɔ, n'o bɛ ka suɲɛ, c'est ça la vraie guerre. Donc o pas une fois a kana kɛ mɔgɔ si kɔnɔ ko wari suɲɛ o ni an bɛ sɔrɔsiw fagali min dalen ye, n'an si tɛ fɛ k'a ye an ɲɛ la, a kana kɛ mɔgɔ kɔnɔ pour une seule fois ko sɔrɔsi su ko o ni wari min bɛ ka suɲɛ, ko y a des différences. C'est des directes coalitions. Donc an b'an da maga suɲɛli de la. Quand on arrête la, le vol, la fin, la guerre aura, il y aura plus de guerre. Voilà. Et je mets quiconque en défi. N'a ye suɲɛli dabila Mali kɔnɔ, n'a y'an ka jamana suɲɛli dabila, maliyɛn den kelen sɔrɔsi kelen tɛ faga tuguni Mali kɔnɔ. A bɛɛ n'Ala n'a kira cɛ. Parce que ni suɲɛli dabilara, au lieu qu'an ka mɔgɔw ka taga kɛlɛ kɛ en personne, an bɛ orobow de bila ka taa kɛlɛ kɛ. Parce qu'on aura les moyens de faire ça. Nous sommes en 2024, mes chers compatriotes. Les pays qui ont des moyens n'envoient pas des humains, c'est leur derrière parcours. On envoie des robots. Donc, n'a bɛ mɔgɔ min kɔnɔ ko ne Dante bɛna makun ne ka jamana ko kan, hali ka t'i da i ba fɛ, a bɛɛ n'Ala n'a kira cɛ. La vraie guerre de mon pays, c'est la corruption. La vraie guerre de notre pays, c'est du vol. Et c'est ce qu'on doit adresser. Est-ce que Tinzaouatène et Mali ma bɔ ka aéroport kɛ ko u ye sanubɔyɔrɔ bombarder? Ne de y'a fɔ wa? Donc ni sanubɔyɔrɔ bombarder la, Mali ka territoire de don, jɔn de ye autorisation di? Ni sanubɔyɔrɔ autorisé la, munna an tɛ bɔ a kalama? Ni an bɔra kalama, jɔn de ka intérêt bɛ guerre in na? Ça, c'est des questions qu'on doit se poser, les questions. Donc mɔgɔ minnu bɛ ka jamana wari suɲɛ, c'est eux qui sont les terroristes du Mali. Il n'y a pas de terroristes au Mali plus que les voleurs des deniers publics du Mali. Soyons très clairs et cessez de s'emmerder et de perdre tant de l'un à l'autre. Notre pays n'est pas un lieu de récréation. C'est ça le début du débat. Donc nul ne sera plus distracté. On va parler des voleurs. La guerre du Mali est équivalente de la richesse. C'est les voleurs du Mali. C'est les gens qui sont en train de voler nos milliards. C'est eux qui sont les vrais terroristes. Parce que tant que guerre bɛ ka kɛ, et ils vont s'enrichir. Tant que guerre bɛ ka kɛ, an bɔra an ba kɔ la ka bin. An t'an ku fiyeku. Wa n'a bɛ mɔgɔ min kɔnɔ ko Mali guerre bɛ ban, k'a sɔrɔ an m'an da don sɔliko la, a bɛɛ n'a na kira cɛ, vous manque de l'opportunité. Vous êtes équivalent de zéro. Il n'y aura jamais fin de guerre au Mali tant qu'on est en train de voler le pays devant nos yeux. À l'ère des infos pertinentes, moi Dante, je déteste les mauvais patriotes. Donc, dɔ bɛ jɔ ko Dante ko cɛ i ka nin analyse in cɛ ni kɔnɔ ka dun dɛ. Non, nin kɔnɔ ma dun dɛ. C'est des interrogations, appellent des réponses pour comprendre les dynamiques en jeu et les responsabilités des différentes parties impliquées. C'est tout à fait important. Donc, o yɔrɔ la, n bɛna n ka deuxième analyse la. Nin yɔrɔ in na, n ka cɛ, mɔgɔw bɛ gɛrɛn na, mɔgɔw gɛrɛn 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 siège bɛ ka yuguyugu. N ka cɛ, tebara dɔw bɛ ka jigin. Ne y'a fɔ aw ɲɛna n ko nul n'est safe. Ne ma nin fɔ aw ɲɛna il y a 4 ans. Nul n'est safe. Tant que ne Dante bɛ balolen, masha Allah, Malien foyi tɛ sunɔgɔ. Les voleurs du Mali, c'est eux qui sont les terroristes du Mali. Tout homme qui vole, c'est des terroristes dans notre pays. Et je mets quiconque en défi. Donc là, o ye zon ka yɔrɔ ye fɔlɔ. Donc maintenant, la balle est dans le camp de notre digne administration. Donc o la sisan, an bɛ taa an ka volet filanan na. Deuxième volet. Kɛlɛ min bɛ ka kɛ nin ye Mali kɔnɔ. Kɛlɛ min filɛ nin ka kɛ Tinzaouatène. Maroc bɛ kɛlɛ in kɔfɛ très stratégiquement. A b'a dɔn k'a fɔ Maroc ka yɔrɔ dɔ de bɛ yen, kɔgɔji bɛ yen yɔrɔ la. Hakili b'a la, Mali ni Maroc ye réunion min kɛ il y a une année de cela. Maroc ko k'a bɛ sira bɔ ka bɔ Mali kɔnɔna la, k'a bɛ sira bɔ ASC AS AES ko walasa an ka to ka port utiliser. O port in utiliser li, Maroc tɛ k'a kɛ ko Mali kɔgɔda ye. C'est basé sur l'intérêt du Maroc. Parce que Sahara yɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko Saharawi, n'o yɔrɔ ni bɛn tɛ yen Maroc fɛnɛ bolo, ni diɲɛ bɛɛ sɔnna ka Maroc dɛmɛ. La stratégie de Maroc, ni Maroc ye kɔgɔji da an ma o yɔrɔ la, donc an de bɛ kɛ Maroc ka sauveterre ye o dugukolo yɔrɔ la. Donc le Maroc nous utilise pour leur avantage. Donc o kɛlɛ min filɛ nin ye Tinzaouatène, Maroc ka stratégie b'a kɔfɛ. Amérique b'a kɔfɛ parce que Tazawanten yɛrɛ yɔrɔ in filɛ nin ye en temps normal ni Mali tɛ sonyali la ni Maliyɛn wɛrɛ tɛ k'u ka jamana suɲɛ an bɛ se k'an ka jamana yɔrɔ ta k'a yɛlɛma ka hali ka kɔgɔji karafimu ɲɔgɔnna kɛ ni nafolo ye ka Tazawanten yɔrɔ kɛ kɔgɔji ye hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tilen parce que n'i y'a lajɛ hali Mauritanie yɔrɔ min bɛ yen ni kɔgɔji don Mali ta de don Maliyɛn bɛɛ b'a kalama mais masa min ye Ala ye au lieu que an k'an tilen kɔ la ka bɔ nin va et vient in na mɔgɔ minnu bɛ ka nafolo sɔrɔ nin guerre in na mɔgɔ minnu bɛ ka jamana suɲɛ nin guerre in na fo ka diɲɛ wuli guerre in tɛ ban Mali kɔnɔ tant que Maliyɛn den minnu bɛ kuma radio so la tant que ne ni ɲɔgɔnna minnu bɛ kuma n'an ma sabali ka siran Ala ɲɛ ka siran kira ɲɛ an ka fara an ka dɔn k'a fɔ k'an bɛ sa ka bɔ ka tiɲɛ fɔ an ka bɔ nkalontigɛ ni hasidiya ni manakafɔ la ka jamanadenw na distracter don o don an ka siran ɲɛ an ka dɔn k'an bɛ sa wallahi bilahi n'an m'a dabila Ala bɛ fɛn yira aw la aw ma fɛn min y'aw ɲɛ la depuis Ala ye diɲɛ da aw bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko jamana in guerre ko c'est des voleurs qui sont derrière la guerre aw bɛɛ b'a kalama masa min ye Ala ye aw t'aw da don jamana sonw na mais ni fagali kɛra aw bɛ bɔ k'aw da don o la mɔgɔ bɛ kɛlɛ kɛ mun de nɔfɛ n ko ɲɛji bɛ bɔ tɔnɔ de kama jɔn de bɛ ka tɔnɔ sɔrɔ aw ɲɛ tɛ zonw na munna aw tɛ bɔ ka zonw ka kuma fɔ le jour que on va mettre fin aux corruptions du Mali, il y aura la fin du guerre au Mali. Tant qu'on vole des milliards dans notre pays, il n'y aura jamais de la fin de guerre. Mali tɛ guerre dabila fo ka diɲɛ wuli don min na. Donc Maroc da bɛ kɛlɛ in na, Maroc ka intérêt de bɛ kɛlɛ in na parce que Maroc bɛ fɔ Mali de utiliser comme leur garde-corps pour que ka kɔgɔji da anw ma et ka kɔgɔji bɔ yɔrɔ in na pour que an bɛ se ka Saharawi yɔrɔ in ni Tazawantani yɔrɔ in k'o sécuriser olu ye parce que a se t'u ye en termes de l'être humain ka se k'a yɔrɔ occuper. Donc au lieu que an ka fɔ k'an bɛ taa Maroc ka kɛlɛ k'a ye, an kan ka kɛlɛ kɛ Mauritanie de fɛ. An ka kɔgɔji min bɛ Mauritanie k'an tilen kɔ la walasa guerre bɛ dabila an b'an ka kɔgɔji minɛ. On ne doit pas essayer de servir le Maroc, on doit se servir nous-mêmes. Maliens ninnu de ye tiɲɛw ye mun tɛ ɲɛfɔ aw ɲɛna. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ Mauritanie bɛɛ b'a dɔn ne bɛ ka tiɲɛ de fɔ. Malien fɛn bɛ Mauritanie bɛɛ b'a dɔn n bɛ ka tasa da de fɔ. Donc la guerre qui est kɛlɛ min filɛ nin Tazawantène, c'est les États-Unis, c'est la France, c'est le Maroc, c'est l'Algérie et c'est la Mauritanie. Et la guerre est basée, ce n'est pas seulement sur l'or, ce n'est pas seulement pour le pétrole, c'est la guerre maritime qui se passe. C'est la guerre maritime qui se passe. Ni ne tɛ ka ɲɛfɔ aw ɲɛna. Mais n'i nana ka analyse kɛ, si tu es un bon analyseur, aw bɛɛ ni kuma natɔla ye a mɛnna dɔɔni. Quand Ablaye Diop, son excellence, a kɛlen ka voyage kɛ avec Maroc, a ye Maroc ka voyage avion ye, ni kɛlɛ de bɛ sen na, que cela soit très clair. Donc nin yɔrɔ in na tuguni mɔgɔ hakilimaw b'a fɔ ko Dante ko vraiment ko i ka kuma ko nin ko ah vraiment nin ko in c'est ça, ça a de la sens. Sens tɛ dɛ, tiɲɛ de don, n bɛ ka tasa da de fɔ. O fana bɔlen kɔ, je vais aller en troisième volet de mon analyse. Le Mali est l'un des pays les plus riches sur la terre. Et je répète, le Mali est l'un des pays les plus riches sur la terre. Aw jɔrɛ n b'a essayer ka yɔrɔ dɔ ɲini k'an sigi ka se k'an ka show tɔ kɛ k'a da aw ma cogo min na parce que j'ai des analyses très profondes à vous donner. Donc à partager, à partager, à partager. N bɛ yɔrɔ dɔ ɲini k'an sigi ka se ka analyse ɲɛnama kɛ ka da aw ma. Donc jamana tɛ diɲɛ kɔnɔ wari bɛ jamana min kɔnɔ ka tɛmɛ Mali kan. Ni kuma diyara ne la, n tɛ k'a fɔ n ko parce que n ko n ye malien ye dɛ. N b'a fɔ aw ɲɛna avec des statistiques garanties pourquoi le Mali est le plus riche pays au monde. O de la n bɛ k'a fɔ aw ɲɛna an minnu lamɛnnen don bi, n'an bɛ fɛ ka n'an bɛ fɛ ni saya sera ma don min na an ka taa arijinɛ kɔnɔna la, an ka siran Ala ɲɛ, an ka dɔn k'a bɛ mɔgɔ faga, an k'an da don jamana yuruguyurugu la. Maa si man k'i da don jamana guerre ko la n'i tɛ i da don jamana yuruguyurugu la. Ni maliyɛn den min bɔra k'aw ta aw kunkolo la k'a bɛ Mali fɛ, a tɛ k'i ka kuma jamana sonyɛliko kan, maliyɛnw ne b'a fɔ aw ɲɛna, a y'aw ka telefɔni datugu, aw ka taa aw mago la, a tɛ Mali fɛ, a tɛ Mali fɛ parce que jamana kɛlɛ ye sonyɛli de ye, jamana kɛlɛ ye sonyɛli de ye. La guerre de notre beau pays, c'est le vol qui se passe dans notre pays devant nos yeux. Et tant qu'on n'adresse pas les vols qui se passent dans notre pays, on n'aura jamais la paix dans notre pays. Ça, c'est les statistiques garanties. À l'heure des infos pertinentes, moi, Dante, je ne fais que mon analyse. Pour que k'a yira la k'a fɔ aw ɲɛna ko nin guerre in ko ce n'est rien de nouveau. Nin kɛra an bɛɛ sigilen ɲɛna. Ça a été plaidé devant nos yeux. Mais ni mɔgɔ minnu n'i da ka kɛ sunɔgɔ ye, i bɛ sunɔgɔ. Mais n'i ka jamana ka di ye, ni jamana ka kɛlɛ wulila, il faut que tu recules un peu pour essayer de voir tout ce qui était dans les enjeux. I k'a bɛɛ ta k'a lajɛ. N bɛna vidéo dɔ de k'a la pour essayer de faire mieux mon analyse. N bɛ vidéo in k'a la, mɔgɔ hakilimaw k'a lamɛn. Bɛɛ ka dɔn k'a fɔ ko guerre in a kun ye mun ye, mun de b'a kɔfɛ, pourquoi c'est nécessaire. Hakili b'a la, tɔkɛ bɔra dɔ la k'a kanto Harvard University kɔnɔ ko guerre in tɛ dabila fo ka diɲɛ wuli, ko fo ka diɲɛ wuli, ko le Mali, le bassin de Taoudeni, ko ça égorge d'énormes recherches, ko ça égorge d'énormes recherches, ko tant que o recherche bɛ yen, ko fo ka diɲɛ wuli, ko tubabuw t'an to yen an ka recherche exploiter. Aw kɔni bɛ hakili b'o la. Donc aw b'aw référer aux vidéos kan, cela va vous donner la réponse qui se passe. Donc c'est basé sur des énormes recherches. O kɛlɛ de bɛ sen na. Donc fo bɛɛ ka dɔn ka fɔ, o de la n bɛ k'a fɔ n ɲɛna, an se k'an da don jamana ko guerre ko la tant que sonyali n'an t'an da don a la. Maa si man k'i da don armée ka kuma la tant que m'i da don sonyali ko la, parce que an ka armée mago bɛ dɛmɛ min na bi ka tɛmɛ diɲɛ dɛmɛ bɛɛ kan, c'est de dénoncer les voleurs et de rendre nos dirigeants en compte, de mettre fin aux corruptions qui se passent dans notre pays. Les corruptions qui se passent dans notre pays, c'est direct de réflexion de la guerre qui se passe dans notre pays. Et je mets quiconque en défi dans notre beau pays. À l'ère des infos pertinentes, moi Dante, je déteste les voleurs, les hommes qui ne sont pas patriotes. Donc, oye tiɲɛ de ye, a se ka bɔgɔ bɔgɔtugu t'a la. Donc, je vais aller au troisième volet de mon analyse. Ne bala lamɛnbagaw, Burama Sidibe, Burahima Kuma, an bɛ kuma la heure min na, Amérique, on dit que l'Amérique est le pays le plus riche du monde. Amérique jamana kɔnɔna la, juru min bɛ Amérique la, c'est 33 trillions de dollars. 33 trillions de dollars. Juru min bɛ Amérique la, 33 trillions de dollars. Trillion 35 o juru de bɛ Amérique la. Donc n'o fɔra i ɲɛna, i b'i yɛrɛ ɲininka fɔlɔ. 33 trillions de dollars de wari sugu jumɛn yɛrɛ fɔlɔ? An ka essayer k'o analyser pour que mɔgɔw ka bɔ, mɔgɔw ka se ka bɔ sunɔgɔ la. C'est-à-dire a ye nin lamɛn dɛ, a ye notiw ta quoi. A ye notiw ta, a k'a lamɛn ka mun fɔ aw ye quoi. A k'a dɔn k'a fɔ ko kɛlɛ min bɛ ka kɛ quoi, an bɛɛ kan ka sa kɛlɛ in de nɔfɛ quoi. A y'a lamɛn, n bɛna statistique min d'aw ma dɛ. A bɛ dɔw datugu n'a yɔgɔyɔgɔ su in na. Juru min bɛ Amérique la, diɲɛ bɛɛ ko ko nafolo bɛ jamana min kun ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan. Ne de tɔgɔ Dante, wari min bɛ Mali kun a tɛ Amérique. A bɛɛ ni kuranɛ cɛ. U tɛ nin fɔ aw ye o. Parce que tant qu'an ma zon faga Mali kɔnɔ, Mali tɛ jɔ fo ka diɲɛ wuli. Tant qu'an ma zon faga Mali kɔnɔ, ni Mali jɔra ne tɛ halala ye. Wallahi billahi les ismatallahi. Mɔgɔ fa tɔgɔ tɛ o. C'est le numéro. I b'a dɔn numéro ye mun ye wa? C'est-à-dire numéro ye nin de quoi, nin tɛ 10 ye yan. Ni e ye 1 bɔ 10 na, a tɔ bɛ to joli? A tɛ kɛ 9 ye. Est-ce que kolonifila bɛ se k'o bali? N'i ye 2 bɔ 10 na, a tɔ bɛ to joli? A tɛ kɛ 8 ye. O de ye numéro diya ye quoi. O la a bɛ fɔ ko cɛ bɛ nkalon tigɛ, muso bɛ nkalon tigɛ, ko numéro tɛ nkalon tigɛ. Donc l'Amérique est en dette de 35 trillions de dollars. What is 1 trillion of dollars? What is a trillion of dollars? 1 trillion of dollars. Pour qu'il y ait 1 trillion kelen dun diɲɛ kɔnɔ, to spend 1 trillion of dollars, to trillion 1 trillion of dollars, pour qu'il y ait 1 trillion kelen dun diɲɛ kɔnɔ, 1 trillion k'a dun i da la, il faut dépenser 1 million de dollars chaque jour. Trillion kelen pour qu'il k'a dun i da la diɲɛ kɔnɔ, dugu jɛ ko 10, dugu jɛ ko 10, i bɛ trillion million million 1 million de dollars, i b'o de dun ni diɲɛ dugu dɔ dugu dɔ dugu jɛra don o don. O 1 million de dollars pour qu'il ka tila 1 trillion dunni na, i bɛ 200 ans de kɛ i bɛ k'a dun. San 200. Donc o kɔrɔ ko pour que mɔgɔ ka trillion kelen dun quoi, i bɛ taga depuis Nabila Isa ma bange. A y'a faamu sisan. Bon, o ɲɔgɔnna 35 de juru bɛ Amérique la. Donc n'o ɲɔgɔnna 30 n'o ni 35 trillions juru bɛ Amérique la, i b'i yɛrɛ ɲininka sisan hakilima la, juru min bɛ Amérique la, Amérique b'a sara cogo jumɛn? O ye question fɔlɔ ye. Comment l'Amérique va payer 33 trillions de dollars? How America gonna pay 35 trillion dollars? To how? A bɛ sara cogo jumɛn? O fɔlɔ ye. Filanan ye mun ye? Who have borrowed that money? Jɔn de y'o wari juru don Amérique la? Allahumma inni azuluka ilman nafiyan wa rizakan tayyiban wa amalan wa mutakabalan. Ala k'an sɔn hakili la, hakili man sɔn dunya ani yomal kiyama la. A fɔ ko amin. Donc question ye fila ye. Amérique bɛna 35 trillions de dollars sara cogo jumɛn? Sara cogo t'a la. Jɔn y'a juru don a la? O mɔgɔ tɛ diɲɛ kɔnɔ. Donc où est le problème? Parce que 33 trillions tɛ mɔgɔ bolo, a tɛ jamana bolo. Donc jɔn y'a juru don Amérique la, i kuma mɔgɔ ye fo ka diɲɛ wuli. A bɛna sara cogo min na, mɔgɔ tɛ se ka question répondre. A bɛ sara cogo jumɛn? N bɛn'o de fɔ aw ɲɛna. On ne peut pas laisser les pays comme le Mali s'émerger. Parce que wari min bɛ Mali bolo, k'a sɔrɔ juru tɛ, o ka ca ni 35 trillions de dollars ye. A y'a faamuya. A ye kɛlɛ faamu sisan. O la n'an m'an yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye, an k'an yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye. N'an bɛ fara ɲɔgɔn nɛgɛ la, an ka fara ɲɔgɔn nɛgɛ ma. An ka dɔn k'a fɔ ko Ala y'an da, a ye dɔnniya de d'an bɛɛ ma. An bɛɛ b'an ka baara de la. An ka jamana de mago b'an na. Yanni saya ka s'an ma, Ala k'an bɛɛ n'a cɛ janya. An bɛɛ k'an fasiya baara. Il est temps qu'on se respecte. La guerre de notre pays, c'est du vol. Et je mets notre gouvernement en défi. Et nul ne peut me contredire. Et il est temps qu'on mette fin à ce qui se passe dans notre pays. On n'en peut plus. Ça, c'est des mathématiques. Le jour qu'on va mettre fin aux corruptions du Mali, ni soit c'est qu'il fera mal, ni halala. Parce que cet argent, on va prendre maintenant et faire des inventions bêtes. N'a pas fait un savant. Diɲɛ saba fɛn ka na an bɛna bɛn n'an ka dugu kɔnɔ. I b'a dɔn u bɛna mun k'an ye? U bɛna robot de dilan an ye quoi. An bɛ tila ka intelligence san u bolo. Pourquoi? Parce que on a plus de 35 trillions de dollars. Donc, o ye Amérique ka juru ye. Donc, pour que Amérique ka 35 trillions de dollars sara, ça va prendre Amérique plus de 1 million d'années pour qu'on se k'a sara. Donc, au 33 trillions de dollars, a sɔrɔla fɛn caman fɛ. U ye guerre minnu kɛ diɲɛ kɔnɔ depuis Ala ye diɲɛ dan partout dans le monde. I ye faamu wa? Les immobiliers qu'ils ont contribué pour construire les États-Unis. Covid-19 kɛlen, u ye wari min injecté. Donc, pour que Amérique k'a fɔ k'u b'u ka wari sara, ça va prendre les États-Unis Amérique, les États-Unis 1 million d'années. 1 million of years to pay back 35 trillions of dollars of debt. Wa foyi tɛ ka bɔ a la, dɔ de bɛ ka fara a kan. Donc, cela veut dire que l'Amérique ne peut jamais être plus riche que le Mali. Donc, n'o o calcul ni tilal'o la, n bɛ taga ni yɔrɔ wɛrɛ tuguni. Japon. An bɛ Japon min kuma fɔ. Japon est en dette de 13 à 15 trillions de dollars. De dollars. Donc, n'i ye Japon lajɛ, Japon man bon yɛrɛ. Mais juru min bɛ Japon na, c'est 13 à 15 trillions de dollars. Donc, o b'a yira k'a fɔ fɛnɛ que le Mali est plus riche que le Japon. Parce que le Japon fɛnɛ tɛna se k'a ka wari sara fo ka diɲɛ wuli. O tɛ deuxième élément ye. Italie. L'Italie est en dette de 3 trillions de dollars. Italie fɛnɛ tɛ dugu belebeleba ye. O b'a yira k'a fɔ fɛnɛ ko fo ka diɲɛ wuli, Italie fɛnɛ tɛna se k'a ka juru sara ka ban. Canada. Canada est en dette de 1,5 trillion de dollars. O b'a yira o fɛnɛ la mɔgɔ yɛrɛ tɛ Canada, cɛ tɛ den sɔrɔ yen yɛrɛ, u bɛ ka mɔgɔ u bɛ ka visa di mɔgɔw ma ka taa Canada parce que mɔgɔ tɛ yen. Ils ont la terre mais ils n'ont pas de population. Donc de ce fait, o b'a yira la fɛnɛ ko Canada fɛnɛ tɛ se ka wari sara ka ban. Donc nin wari in bɛ dugu jumɛn de kɔnɔna la? C'est le bassin de trois Taoudeni. C'est pour ça ne ko aw ma n ko l'avenir appartient aux patriotes. L'avenir ne appartient pas aux gens qui s'entraînent. L'avenir ne appartient pas aux gens qui portent des uniformes. L'avenir ne appartient pas aux gens qui ont des master degree. L'avenir ne appartient pas aux gens qui sont en veste. L'avenir appartient à celui qui aime son pays et qui est prêt à mourir pour son pays. C'est eux qui sont les futurs de leur nation, que ce soit au Mali, que ce soit où tu veux, que ce soit aux États-Unis. L'avenir appartient aux patriotes. Est-ce que vous êtes des patriotes? Est-ce que vous êtes patriote? Oui. Moi, Dante, je suis un patriote. Et si tu es patriote, il faut dénoncer la vol. La corruption du vol dans notre pays, c'est ça qui est le vrai terroriste. Le terroriste du Mali n'est pas le monsieur qui est en drogue, qui est en train de tirer à nos braves soldats. Non. Les terroristes, c'est les gens qui sont en train de nous créer ce qui se passe. Parce que le Mali égorge plus de 35 trillions de dollars. C'est ça la réalité. Donc, ni mɔgɔ min ko k'i b'i da maga kɛlɛko in na, ka sɔrɔ m'i da maga jamana sonyali la, vraiment, vous manquez de l'opportunité et vous n'êtes pas à la capacité de vous exprimer, de libérer notre pays. Donc, on ne va jamais être distracté et se taire sur le vol qui se passe dans notre pays. Donc, ni ala yesa, ni juru me sara cogo jumɛn, a se ka sara. Donc, il faut créer les conditions pour que Mali kana Amérique dan, Mali kana Canada dan, Mali kana Italie dan, Mali kana Japon dan. Donc, John Ebeka, c'est-à-dire the question, who's lending the money? John Ebeka wari juru don. How the lender got to that, to the money? Comment ils ont eu l'argent à 35 trillions de dollars? Comment ils ont eu l'accès? Donc, tu vois tout ce qui est satanique qui se passe. Aye France olympique la diɛ aye Mali kɔnɔ mɔgɔw bɛ ka kɛ filani ka fɔ a bɛ cogo min na Mali kɔnɔna la aw ɲɛ b'a la u bɛ ka zaya sankɔrɔ tan u bɛ ka fɔ k'a bandira mais zaya ka bi zaya min bɛ kɛ Mali kɔnɔ tɛ kɛ aw ɲɛ bɛ lesbiennea la lesbiennea bɛ Mali fan bɛɛ a bɛ hakɛ to Mali musomanin min bɛ muso kanu bi dan t'a la dogo ni bange la bɛɛ b'a kalama i ye faamuya. Donc qu'est-ce qui se passe? Donc u bɛ fɛ ka jamanadenw de distracter pour que ces putains de voleurs continuent à piller le pays. Ils vont faire tout ce qui est distractif dans le pays. Et même Malien denmisɛnnin bɛɛ kɛra gulɔmina ye. Malien denmisɛnnin bɛɛ n'i fama n'i terikɛ ma dɔrɔn c'est il est devenu un soulard. A bɛɛ kɛra gulɔmina. U bɛ ni dugu jɛra u bɛɛ bɛ kɛ sunɔgɔ la. Ni su kora u bɛ zuyɛnba min ka dɔlɔba min ka kɛ musoko ye. Voilà leur vie. Parce qu'on est en train de créer des systèmes sataniques. Parce que nos systèmes sataniques kɛra jamana kɔnɔna la. Au retour, qu'est-ce qui se passe? Au retour, qu'est-ce qui se passe? Au retour maintenant, le pays sera distracté. On va amener des systèmes de digitalisation dont tout le monde sera construit et contrôlé, dont on aura des scripts et de différents de lifestyle. C'est-à-dire, ils vont contrôler tout le monde. C'est la seule manière que l'Amérique bɛ se ka juru bɔ yen cogo min na. Ça sera la seule manière que Canada ka juru bɛ bɔ yen cogo min na. Donc, o de la guerre b'an ka jamanaw kɔnɔna la. C'est basé sur la richesse. Donc, an se k'a fɔ k'an bɛ kɛlɛ kɛ, ka tila k'a fɔ k'an t'an da maga sonyali la. Donc, vraiment, nin kuma in, c'est très très important n ka nin da aw ma. Mais ko ne bɛ entraînement na, gym datuguna, aw yɛrɛ ɲɛ b'a la n ye n ka téléphone courant minɛ, n tɛ fɛ ka gym na mɔgɔw tɔɔrɔ. Mais Choguel fɛnɛ bɔra ka discours ba kɛ bi, il a parlé du patriotisme, n bɛ fɛ ka n da mɔgɔw la. J'ai beaucoup d'autres analyses à vous donner. Mais il faut que n ka bɔ ka nin de fɔ aw ɲɛna, n tɛ fɛ su in ka janya, parce que n bɛ fɛ bɛɛ k'a partager. La guerre de notre pays, on ne peut pas parler de la guerre tant qu'on ne met pas fin au vol. Donc, de fait qu'il y a un jamana nafolo bɛ bɔ sanu ɲɛna, ni aw bɛɛ kelen bɛ ka aw makun o kan, ça c'est du manque de patriotisme. Comment an ka jamana ministre des Finances, il va débloquer l'argent et cet argent va perdre sans que service ka yɛrɛ n'an ka jamanadenw ye. A bɛ sɔn ka bɔ k'a b'a fɔ ko an ka sɔrɔsiw ka sa bɛ ka digi aw la. An ka sɔrɔsiw bɛ ka kɛlɛ kɛ de ka u ka jamana ka sunya. Est-ce que l'armée malienne est en train de se battre pour que notre pays soit volé? La réponse est non. Donc on doit aller droit au but. La guerre de notre pays, il n'y a pas de guerre plus pire dans notre beau pays, plus que de corruption. Donc, il y en a qu'à cacher. On a un problème, on a solvé. Le problème de notre pays, c'est la corruption. Et tant qu'il y a de corruption au Mali, il faut que Djaouli, qu'elle était pas mal là. Nous sommes notre propre problème. On doit le fesser et être direct et avoir ce qu'on appelle en anglais des crucial conversations. On doit avoir des conversations qui sont dures, mais ça vaut le coup. Donc, au lieu qu'an dama Ukraine, an dama yɛrɛ la fɔlɔ. N y'a fɔ bɛɛ ɲɛna, n ko mɔgɔ n'i y'i bolodengonin n'i y'a ɲɛsin mɔgɔ ma, i ka lajɛ naani ɲɛsin bɛ ɲɔgɔn ma. Mali kɛlɛ ye pétrole ko de ye, Mali kɛlɛ ye sanu ko de ye, Mali kɛlɛ ye kɔgɔji ko de ye. Donc o de bɛ ka kɛ. Donc Maroc bɛ kɛlɛ kɔfɛ, an kana to Maroc k'an nɛgɛ. Ni kɔgɔji ka d'an ye, an bɛ Mauritanie kɔgɔji, an ta de don, an b'o de minɛ, an k'an tilen kɔ la. Ça, c'est le premier élément. Deuxième élément, n'an bɛ fɛ kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ, on doit mettre fin au vol. C'est les voleurs du Mali qui sont les terroristes du Mali. Ni ne tun bɛ ne bolo ka d'aw ma, Ala k'an kanda, Ala k'an ka jamana sabati. Mɔgɔ mɔgɔ ye jamana in tɔnɔmada, Ala kana hɛrɛ k'i ye. I y'i bolo don fɛn fɛn la, Ala k'a kɛ jahanama y'i bolo diɲɛ ni yomal kiyama. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.